ala yɛrɛ a ba jahili jaabi kuranɛ na tabati yada billahi wa tabba o haya in e ta t'o ye ne ta t'o ye o tuma ala ye a ba jahili jaabi kira dɔgɔni na mɔgɔ o mɔgɔ mana tugu kira kɔ n'i ma dɔgɔya o kan ka anw siga e yɛrɛ o tuma ni karamɔgɔ ma neni n'a ma dɔgɔya n'a ma jasi mɔgɔw fɛ anw bɛ siga a la n ko a bɛ kira kɔ nin bɛ anw da la k'a fɔ a bɛ kira nɔfɛ nin bɛ anw da la k'a fɔ a bɛ tiɲɛ min fɔ an ɲɛna a b'o kan n'a b'o kan fo mɔgɔ minnu ka dɔgɔ f'olu ka de dɔgɔya pour que k'u ka jaabi fɛ o tuma n'an y'a ɲini k'a mɛn an bɛ ala kanu k'a barikada ka min fɔ dɔrɔn mɔgɔ minnu bɛ n'olu y'a kanudenw ye a kuma olu fɛ ni hakili ye olu ka se ka hakili dɔ sɔrɔ u ka na dimi u ka na fute u ka se ka faamu dɔ sɔrɔ u ka karamɔgɔ nɛnibaaw tun an k'a ɲɛnɛmini karamɔgɔ Hayidara nɛnibaaw o koɲɛ bɛ to ala bolo cɛ min nana a tɛgɛ da tiɲɛ na a kelen dɛmɛbaga t'a la balima t'a la sinji t'a la jɛɲɔgɔn t'a la a kelen ka tiɲɛ kɛ ka tiɲɛ dɛmɛ o tuma ni mɔgɔ wulila k'o nɛni karamɔgɔ nɛnina k'a sɔrɔ an t'a dɔn a ko an ma k'a yafara bɛɛ ma ko sabu k'an t'a de dɔn mɛ a dɔnna halisa a bɛ ka nɛni o la o man ka jaabi bilen ne kɔni y'a faamu k'a fɔ karamɔgɔ nɛnibaw olu ka koɲɛ bɛ to ala bolo ni ala ɲɛ b'u la o ni min ka kan ala k'a da o kan mɛ n'a kɛra k'a fɔ an k'o nɛni n'u y'an nɛni an k'o nɛni a bɛ kɛ vengeance ye o tajuru sara ye silamɛ de kan ka yafa silamɛ kan ka hinɛ silamɛ kan ka makari ne kɔni y'a faamu karamɔgɔ nɛnibaw olu ka ko kan ka to ala bolo an ka tɛmɛ n'an ka ko tɔw wa mɔgɔ o mɔgɔ ye karamɔgɔ dɔgɔya a si ma dɔgɔ ni ko dɔ ɲuman ye a bɛɛ dɔgɔlima kɛ dɔrɔn n bɛ se kuma na kuma n ye dɔ fɔ a banna an b'u dɔn u balo cogo min an y'o dɔn fɛn min dir'i ma ko a ye karamɔgɔ nɛni an y'o dɔn mɛ an y'an da de yan duuru cɛ o la karamɔgɔ nɛnibaw anw t'u nɛni an t'u dɔgɔya anw bɛ min fɔ dɔrɔn a kanudenw a ye sabati nin bɛ anw da karamɔgɔ la k'an waso n'a ye n bɛ dɔ fara a ka jala kan ka dɔ fara a ka martaba kan ka dɔ fara a ka alijinɛ ka lahara ka dɔ fara a ka denbaya bonya ka diɲɛ yan nin b'o bɛɛ kɛ n'a faamuna kɔni ala sago i sago nin kun ye an karamɔgɔ Ale Sangare de kumakan ye ka bɔ Yirimajɔ kadɔ Buguni na karamɔgɔba don yen nɔ wa Sherifu Usmani Madani Hayidara ka kalanden karamɔgɔ Ali wele kan laban alhamdulilayi wele kan laban min bɛ n bolo dɔrɔn o ye an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na an kana fara fara ani an ka yafa ɲɔgɔn ma kira y'an dege hinɛ de la ani yafa la wa an karamɔgɔ y'an dege hinɛ de la ani yafa la mudɛ dira karamɔgɔ ma k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ diɲɛ na bi min bɛ se ka mɔgɔw bɛn komi karamɔgɔ Hayidara n'o mudɛ dira an karamɔgɔ ma anw minnu ye kalandenw ye anw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka kɛ dilanlikɛla ye ka kɛ mɔgɔw bɛɛ maga ye anw man ka kɛ fiyewu tiɲɛnikɛla ye anw man ka kɛ fiyewu farafaralikɛla ye anw man ka kɛ sitanɛ kuma fɔla ye donc bɛɛ ka kɛ hakilitigi ye jamana mago bɛ yɔrɔ min na sisan Mali mago bɛ kodɔnnaw la pɛrɛnpɛrɛnkɛlaw ko tɛ kalabaw ko tɛ n'o tɛ kala kɛra foyi ma dilan an pɛrɛnpɛrɛnla foyi ma dilan mɛ Mali mago bɛɛ de kodɔnnaw hakilitigiw minnu mago b'u dayɔrɔ la Mali mago b'o la n'olu nana dɔrɔn fanga kɔnɔ dɔrɔn fanga bɛ lafiya n'u nana diinɛ kɔnɔ dɔrɔn diinɛ bɛ lafiya o tuma ne bɛ min ɲini dɔrɔn o y'an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na an ka certificat ka hakɛ d'a ma n'o ma kɛ dun jamana tɛ lafiya bada parce que nitigi don joli b'a la a bɛ ka nɛni don o don faamaw kɛ mɛ k'o da de a bɛ ka nɛni don o don an ka comité musulman kɛ mɛ k'i da de a bɛ ka nɛni don o don misiriw y'o da de a bɛ ka dɔgɔya don o don e ma se k'a to yen ko kira somɔgɔ don e ma se k'a to yen ko dɔnnibaga don e ma se k'a to yen k'a ka kɔrɔ e ye e ma se k'a to yen ko dutigi don e ma se k'a to yen k'a bɛ fa bɔ o tuma o kɔrɔ ko hali ni kun ye ala dɔnni o bɛ ala dɔgɔya ne bɛ min fɔ dɔrɔn o ye an bɛɛ ka yafa an ka halisa an ka ala deli karamɔgɔ ye halisa an ka hakili to parce que toujours ni karamɔgɔ nɛnina n'anw kumana dɔrɔn n'an ma kuma ni hakili dɔrɔn karamɔgɔ de maloya o lebu yɛrɛ karamɔgɔ la quoi donc karamɔgɔ ka laɲini ye min ye dɔrɔn o y'an ka kuma ni hakili an ka kanudenw lafiya n'o tɛ karamɔgɔ yɛrɛ lafiya la ko a yafa la a nɛniba bɛɛ ma ale ye min fɔ dɔrɔn o y'an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na n'an bɛ kuma an ka kuma ni kodɔn ye bɛɛ man ka kuma wa bɛɛ tɛ kuma dɔn o to bɛ nin ka sɔrɔ i Sangare nin ye Ale Sangare de ye ka bɔ Yirimajɔ kadɔbugu la ale ye karamɔgɔba ye wajilikɛlaba don jamana in kɔnɔ nɔ karamɔgɔ Sherifu Usmani Madani Hayidara u ka kalanden don an b'a fɔ o ye ko aw ni ce nin de kɛra kulo garijɛgɛ hakɛto b'a ka sɔrɔ a la